atigima kuma tigi dɔw ko ma ko maliden halala dɔw ko ma ko maliden lakika dɔw ko ma ko mandisɛgɛ dɔw ko ma ko kuma tigi nous on va fɔ ma ko le parolier de Yerawala debout sur le rempart. Le parolier de Yerawala debout sur le rempart. Nougoudi, jaune, rouge, c'est ça. Nougoudi, jaune, rouge. Amla Kumadi, Kumatigima, Siriki Kouyaté. Le parolier de Yerawala debout sur le rempart. Le parolier de Yerawala debout sur le rempart. Applaudissez pour Siriki Kouyaté. Siriki Kouyaté. Drapeau ka aw kun de mun dɔn aw kun de mun dɔn Siriki kun de fɔ ye sisan Siriki tɛmɛna ye Siriki kuma fɛ de jama ani wula ami Malika cɛman ani Malika musoman Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka foli s'a bɛɛ lajɛlen ma n'a ye foli suma an bɛ foli se an ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma minnu ni olu bɛ Bamakɔ yan o ni minnu ni olu bɛ kɛlɛdaga kɔnɔna na o la an b'a ɲini kɔfɛ mɔgɔ fɛ u ka kuma nɛmɛ yaasa an bɛna kuma minnu fɔ mɔgɔ ka somɔgɔ bɔ ye kuma sati fɛ Malikaw an bɔra ka yɔrɔ min tagama sisan n'o ye ka bɔ monument de l'indépendance la ka na monument de la paix la nin kɛnɛ de bɛ wele ko avenue du 5 septembre 1961 nin don in a bɛ k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ Faransi drapeau o jiginna nin don in ka Mali drapeau yɛlɛ nin don in o kɛ ni sisan cɛ a bɛ tali kɛ san 60 o la Malikaw an bɛna kuma daminɛ ni min ye o ye n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ dɔw bɛ bɔ u bɛ taa tunga fɛ n'i y'o ɲininka k'a kun ye jumɛn ye u b'a fɔ ko parce que sɛgɛn bɛ jamana kɔnɔ dɔw bɛ yen olu bolila ka b'u sigiyɔrɔ la ka na an ka jamana dugubaw kɔnɔ dɔw bɛ Bamakɔ yan ɲamaw sanfɛ dɔw taara diɲɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ u b'olu wele ko les réfugiés n'i y'u ɲininka ko mun y'a kɛ u b'a fɔ ko kɛlɛ de y'a kɛ tuma min na anw bɛ ka boli kungo ɲɛ ka boli minɛnw ɲɛ ka taa tunga fɛ tuma min na anw bɛ ka boli kɛlɛ ɲɛ ka sababu kɛ dugu bɛ ka jeni ka sababu kɛ musow n'u denw bɛ ka jeni ka sababu kɛ kabilaw kuturu bɛ jeni o wagati kelen a b'a ye ko dunanya marifatigiw ni diɲɛ jamana wɛrɛ olu b'u k'u sen fa ka na an ka jamana kɔnɔ nin y'o kelen ye o b'a yira k'a fɔ an bɛ janfa de kɔnɔ nin y'o kelen ye o b'a yira k'a fɔ an bɛ jamana kɔnɔ an tɛ jamana min dɔn a fɔra ko n'i tɛ fɛn min dɔn k'i tɛ se ka k'a fɛ o nɔ kan a b'i ye ko Ala y'anw kanu Ala y'a ɲini an yɛrɛ ka a kanu Ala y'an dɔn wa Ala y'a ɲini ka an ka Ala dɔn a yira k'a fɔ diinɛ sira fɛ min bɛ yira anw na o ye maa minnu yɛrɛ n'o olu bɛ diinɛ de kofɔ olu bɛ yira anw na jamana ti yira an na Ala ti yira an na dɔnni ti yira an na olu kanu min b'an na bi Ala yɛrɛ kanu t'an na ka se o degere la o bɛ cogo min na politigimɔgɔw b'a yira an na k'a fɔ ko olu de ye cɛba ye olu de bɛ se ka jamana bɔ bolo la mais jamana kunkan ko jamanadenw hamina ko jamanadenw mago bɛ min na jamanadenw kan ka min dɔn a dɔ la i b'a sɔrɔ nafolo bɛ d'u ma k'u k'o baara kɛ o baara ti kɛ a yira k'a fɔ anw n'o kan sa u y'an ka jamana kɛ an b'a kɔnɔ an kɛra kɔ kunna an ti kɔ min sɔn ka dɔn. n'i kɛra kɔ kunna i ti kɔ min sɔn ka dɔn o kɔ jinɛ jugu b'i dun a kɔ sa jugu b'i dun a kɔ sigiɲɔgɔn jugu b'i dun o de kama n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ Malikaw adamaden tun bɛ se ka da Ala fɛ ka taa sɔrɔ fa tɛ ba tɛ adamaden tun bɛ se ka da Ala fɛ ka taa sɔrɔ fa b'a la ba t'a la komi adamaden tun bɛ se ka da Ala fɛ ka taa sɔrɔ ba b'a la fa t'a la mais n'i ye Ala kelen k'o bɛɛ d'a ma o b'a yira k'a fɔ Ala y'a kanu adamaden ka bila sansara de kɔnɔ ni adamaden bangenen du kɔnɔ o kɔrɔ du ye sansara de ni adamaden bangenen kin kɔnɔ kin ye sansara de
ni adamaden bangene i mɔgɔ ɲɔgɔn cɛla adamadenya yɛrɛ dabɔra an ka kɛ ɲɔgɔn ma i bɛna ye k'a fɔ ɲɔgɔn fu ani ɲɔgɔn safinɛ mɛ a bɛ ye k'a fɔ an bɛ jamana kɔnɔ jamana kun ye a ka kɛ sansara ye mɛ an ka jamana an labila o de kama jugu sira an na jugu sira na cogo jumɛn bi a bɛna kibaruyaw mɛn kibaruya min ni dɔ y'a mɛn ka tɛmɛ mɛ i b'a sɔrɔ jama fanba olu ma kibaruya ninnu mɛn o la malikaw a bɛ ye ko faransi min bɛ ka anw kɛlɛ parce que k'an ka indépendance ɲini o faransi bɛ ka mɔgɔw dɔw dɛmɛ k'olu k'u ka indépendance ɲini n'i ka indépendance sɔrɔ n'o y'i ka dɛrɛ ye a ka ca ala fɛ i kan ka bɛɛ sɔrɔ o de kama an tagamana ka bɔ monument min bɛ yɛrɛtigiya kofɔ ka b'o la ka na bɛn nɔ kan an filɛ min nɔ kan a laɲini ye an ka bɛn de diyagoya ni bɛn ma diyagoya n'a ma bɛn diyagoya an bɛ fura parce que jamana si tɛ se ka bɔ bolola k'i to kɛlɛ kɔnɔ jamana si tɛ se k'i ka jamana kɔnɔdenw kalan k'i to kɛlɛ kɔnɔ donc o nɔ kan a bɛ ye ko o kalo tile 20 san 1958 général de Gaulle y'a ɲini k'a fɔ ko u bɛ n'u bolo bɔ an kan n'o ye ka an ka carrément hɔrɔnya di an ma mais général de Gaulle kɛlen k'o fɔ u ye min ɲini an fɛ a don o ye ko yɛlɛma hɔrɔnya min bɛ d'a ma o yɛlɛma hɔrɔnya nɔ kan fɛn bɛ tali kɛ autonomie n'o ye k'a fɔ yɛlɛma hɔrɔnya tɔ ka jɛ ko o de bɛna di an ma o donni ma se min tun b'an ye o ye pouvoir exécutif n'o ye mɔgɔba an bolo dɔrɔn maa minnu bɛ yen ni an bɛnna ko minnu na olu bɛ se k'olu waleya maa fana bɛ an bolo minnu bɛ sariyaw ta mɛ a donni ma armée tɛ yen a donni ma drapeau tɛ yen a donni ma fɛn min bɛ tali kɛ an ka kiiriko kiiri tɛ an bolo a yira k'a fɔ ko o nɔ kan an ye san 1 kɛ walima kalo damadɔ k'o la o bɔlen kɔfɛ avril kalo la san 1959 Mali ni Sénégal nana ɲɔgɔn badenya o badenya de nana wele ko fédération du Mali fédération bɛ wele an ka kan na de ko kurufaya o kurufaya fana sigira sen kan Faransi ye coup d'état fɔlɔ min kɛ Modibo Keyita la o kɛra lors des événements des 19 et 20 août 1960. Manaouria, Dakar, Modibo Keyita mɛnɛ ka bila so min kɔnɔ an taara ɲɛ da kan Dakar. Faransi ye coup d'état kɛ Modibo Keyita la août kalo tile 19 ka taa bila août kalo tile 20 san 1960. O min kɛra a nana ye k'a fɔ sa an ka jamana in le 20 septembre 1960 o don y'a sɔrɔ parti min bɛ o de bɛ wele ko u bɛ min wele k'a fɔ ko RDA o RDA section 42 u bɛɛ lajɛlen nana fara kan don dɔ la don min n'o bɛ wele k'a fɔ le 20 septembre 1960 u y'a ɲini k'a fɔ sisan comme général de Gaulle kelen k'a yɛlɛ na k'an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta a dɔ la u ye sira saba de don an kɔrɔ sira fɔlɔ min kɛ min ye o ye a bɛ fɔ min ma ko territoire ou département d'outre-mer o kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ kɔ ba ani kuluba ani faransi fara ka bɔ ɲɔgɔn na mais o ba n'o kulu bɛɛ kɔfɛ ko an ka dugu bɛ jate k'a fɔ ko faransi ka dugukolo dɔ de don o de ye sira fɔlɔ ye sira filanan kɛra jumɛn ye u bɛ min wele ko la communauté française o communauté française ye jumɛn ye o ye an ni faransi an bɛ jɛ ko ma o jɛ ko ma an kun ye o de ta mais a donni ma Sékou Touré min kanu o ye k'a fɔ k'u b'u ka indépendance totale ta o de kama maa caman b'a kanu k'a fɔ Sékou Touré tun ye sira min ta ko o de tun ye an ka sira tata ye mais komi anw nana sira la o nɔ kan a yira k'a fɔ coup d'état kɛra Modibo Keyita la coup d'état min kɛra Modibo Keyita la le 20 i bɛna k'a fɔ septembre 1960 an nana jama maliden bɛɛ ko an ka indépendance totale ta o indépendance totale talen o de bɛnna le 22 septembre 1960. a y'a k'a fɔ ko o talen malikaw nana drapeau ko sigi sen kan parce que le 20 janvier tuma min na Modibo Keyita bɛ k'a ɲini ko faransi k'a n'a ka goso n'a ka kasaw ta o 20 janvier kelen
Mali wasadenw olu tun bɛ k'a ɲini fɛnɛ ka sariya ta sariya min ma an ka drapeau la dan Maliɲɛnw n bɛ fɛ ka mun fɔ an ɲɛna o yɔrɔ la drapeau min filɛ a bolo n'a bɛ k'o kɔrɔtan k'an to jɔnya kɔnɔ drapeau kun tɛ yen an kɛlen ka an ka yɛlɛma hɔrɔnya de ta drapeau yera k'an to jɔnya kɔnɔ armée kun tɛ yen an kɛlen ka an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta armée yera a ye drapeau kɔrɔta. O kɔrɔtana don min na o kɛra don ye don min n'a bɛ ye k'a fɔ ko Faransi ka jɔnya juru tigɛra ka bɔ an da la mais Modibo Keyita y'a laɲini kɛ janvier kalo tile 20 a kelen k'a laɲini kɛ Maliɲɛnw y'a fɔ ko Baba Modibo e ko ko Faransi bɛ taa a ma taa fɔlɔ a ko bɛ taa o la Kati u ye Kati kan bila le 2 juin 1961. Kanati Kamla le 10 juillet 1961. Kanagao Kamla le 2 août 1961. Bamokota, on est qu'à donner Dominique Mali drapeau et la Francis drapeau Tchinenko. Basi ou flénama ou le ko base armée base aérienne. Au basi ne kono Mali ka drapeau yɛlɛnna ka Faransi ka drapeau jigin o don kelen de Faransi ka kɛlɛcɛ labanw bɔra o don kelen wa o don kelen de Mali commando parachute y'u pan ka bɔ sanfɛ ka na yira ko Mali kɛra an ta ye. Ni maa min ma Jini Bazumuneba ye i ye Jini Bazumuneba tɔgɔ mɛn n'i m'a tɔgɔ mɛn i y'a ka dɔnkili mɛn. Nka yira ko drapeau bɛ fanga de kɔfɔ ni don ye Jini Bazumuneba de ko Mali jɔnjɔn drapeau de bɛ fɔ an ka kan na ko jɔnjɔn. Mali kɛra an ta ye ko ni fasodontigiw min m'o dɔn k'i ka wuli k'a lajɛ ko Mali kɛra an ta ye ko ni denwolo min m'o dɔn k'i ka wuli k'a lajɛ ko Mali kɛra an ta ye. Donc maintenant an bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn o ye kuma lasurunya la. An filɛ ka nin baara minnu kɛ o ye layidu de b'an ni Faransi cɛ k'a bila bɔ an ka jamana kɔnɔ décembre kalo la. Komi u ko k'u bɛna bɔ u ka bɔli labɛnw o ni an bɛna kɛlɛ minnu kɛ ka bɛn le 22 ma o ni an bɛna kɛlɛ minnu kɛ ka bɛn don na nataw ma an ye mɔgɔw labɔ bi dɔrɔn de ka ji dɔw ko san kan Maliɲɛnw an k'an jija le 22 don a ka dɔn ko Maliɲɛnw bɛɛ Mali kɔnɔ. A ka dɔn ko ni maa min ni nalen don Mali cili kan k'i tɛ se ko n'i bɛ fɛ ka Maliɲɛnw don jɔnya kɔrɔ la k'i tɛ se ko n'i bɛ fɛ ka Mali ka a kɛ jamana ye jamana min sugu ma don diɲɛ kɔnɔ k'i tɛ se Maliɲɛnw an bɛ layidu min d'aw ma ni maa min jɔra ni jamana ci an b'i ci o la ni bɛɛ fɔ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ni tun bɛ ne fɛ ka fɔ a bɛ kɛ. Oui, non, mais si tu es à ta ligne, ça va faire. Bon, on est connu la cour là. Double XXXLBA. Kati Bele pas. Ben Bele pas. Ben le cerveau. Il y a un autre sur la barre. Et Ben le cerveau qui va avec un solitaire. Ben le cerveau. Merci camarade. Bamanan b'a fɔ ko don dɔw bɛ yen o ye kuma dɔ ye nka don dɔw bɛ yen o fana ye mankun dɔ ye dɛ ko kuma ka di ko mɛ mankun kɔrɔ tɛ dɔn an sera yɔrɔ min na sisan c'est la révolution silencieuse qui est en marche à la République du Mali o de la n ko bɛ foli bila o la k'a fɔ an ka Mali an ye paba kɛ
pour que Mali ka kɛ an ta ye wa an tɛ bɔ nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu kɔnɔ ni Mali ma kɛ an ta ye. An b'o layidu de di malidenw ma. An tɛ an kɛrɛ di jamana ma jagosa ka k'an kɔ di jamana ma. Mali kun fɔ kun mɔgɔ tɛ jɛkulu tɛ o kulu tɛ o tɔn tɛ min bɛ ka bɔ bi k'a fɔ ko Mali drapeau tɔgɔla don ko de le 5 septembre ni yɛrɛwolo debout sur les remparts tɛ. Donc a ka yɛrɛwoloya a y'o de yira malidenw na o de tun bɛ ne bolo ka foli di aw ma ka tila k'a fɔ vive la coopération militaire Mali-Russie, que Dieu bénisse le Mali et debout sur les remparts. Merci. Pas bien hakili jigi ko ka bɔ kuma la ko ka mot d'ordre laban fɔ an tun bɛnna kan k'a fɔ ko yɛrɛwolo ka tagama ka bɔ avenue du 5 septembre kan ka taga Kuluba ka taga drapeau di président de la transition ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye ko jamana filɛ i bolo don a kɔnɔ e ko ni sifinnakaw ko ni échouera ko Mali sifinnaka bɛɛ de échouera. Donc Assimi Goïta n'i bɛ fɛ ka RICI yɛrɛwolo debout sur les remparts jɔlen filɛ la jeunesse patriote du Mali o kuma de ye tiɲɛ. C'est pourquoi Assimi daruya kama ko k'a to sini na parce que lamaga caman bɛ jamana kɔnɔ lamaga caman bɛ jamana dafɛ jamanaw kɔnɔ ko kama ko k'a to sini na sini an bɛ taa ni di yɛrɛwolo ka délégation ye ka taga drapeau di Assimi ma. Assimi Mali drapeau filɛ Mali de b'i bolo Mali sifinnakaw filɛ minnu bɛ Mali fɛ cɛ an ka taa n'a ye an k'an faso bɔ lebu kɔnɔ que Dieu bénisse le Mali. Merci.